kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. bi ye araba ye octobre kalo tile 3 san 2018 dunbaru labɛn bɛ radio bɛnkan fasiri jɛkulu maaw fɛ 97 tɔmi 1 fiɲɛ suru ka bɔ Suguninkura Kuluju nagakɔrɔla na a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Minisiri ɲɛma Sumayila Bube Mayiga a ye weleweleda kɛ kunungo a bɛ baarabolo kofɔ mun bɛna université kura jɔli kofɔ Baɲangarakaw fɛ yen ani minisiri tun bɛ ɲɔgɔn fɛ mun ɲɛsin bɛ éducation nationale o lahalayaw ma professeur Abinu Teme. Tago filanan o bɛna waleya cogoya sɛbɛnnu olu bɛna dabɔ lahalaya kan n'u kama ko Total Startupper a bɛna dabɔ octobre kalo tile 9 ni kunnafoni dira dɔnnibaaru ɲininaw ma Total Mali o ɲɛmaaw fɛ a kɛra ACI 2000 la. Centre national de documentation et d'information n'o ye sɛbɛn marayɔrɔ ani kunnafoni diyɔrɔ ye musow tɔgɔ la CNDIF a ye ɲɔgɔnnajɛrɛ bisimila arabadonya in na a tun bɛ kalanbolo kofɔ ka ɲɛsin gafe min n'a labɛnna diinɛ lahalayaw kan ka ɲɛsin furu koɲɛw ma. Dɔnnibaaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la dan tɛ aw la ala k'an to ɲɔgɔn ye. An bɔra k'o de fɔ sisan dani na minisiri ɲɛma Sumayila Bube Mayiga a ye taama kɛ ka taa jamana cɛmancɛ bolo fɛ Mopti mara a bɛ o kofɔ a sera Baɲangarakaw fɛ yen a kunbɛnna ni bonya ni karama ye a selen Baɲangarakaw fɛ yen Sumayila Bube Mayiga a ye kunnafoni danginɛmaya a ko bɛɛ ni kelenɲɔgɔnya adamadenya jidilen sigi ɲɔgɔn fɛ sigidakuluw ni ɲɔgɔn cɛ ko maa si tɛna dankari o la jamana fanga marabagaw olu ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na kɛ yaasa o ko in o bɛ se ka to an bolo cogo min na ni diɲɛma ɲɛ bɔra o fɛ tila ka kunnafoni dafa kɛ a ko sanɔ kalanso université belebele bɛna jɔ Baɲangara k'o kɛ bonyamasegin ye ka taa yɔnbo wɔlɛgɛ ma ani Amadu Ampateba n'olu kɛra sɛbɛnnikɛlabaw ye n'olu bɔra ni furancɛ ninnu kɔnɔna na a kɛnɛ kan ani maa tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o bɛ minisiri kofɔ mun ɲɛsin bɛ éducation nationale ma o ye kalanko minisiri ye professeur Abinu Teme a bɛ o kofɔ wa i ka dɔn ka fɔ u ye gabakurun fɔlɔ da université belebeleba in Baɲangara tɔgɔ la a bɛ o kofɔ u y'o gabakurun fɔlɔ da o waati kelen na jamana cɛmancɛ bolo ka taa kɔrɔɲan fan fɛ fɛn min ye ka dɔn ka fɔ lakanabaliya ale kɛn bɛ ka kalanso 750 k'olu de datugulen to kalan tɛ ka se ka kɛ olu kɔnɔna na. Tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛna dabɔ ka ɲɛsin tako filanan ma n'u ko ma ko Total Startupper san 2018 bondakun a bɛ o kofɔ a bɛna dabɔ octobre kalo tile 9 nata nin kunnafoni in dira dɔnnibaaru ɲininaw ma Total Mali ale ɲɛmaaw fɛ a kɛra kunungo u dagayɔrɔ la ACI 2000 la u ko tago fɔlɔ o ɲana kosɛbɛ koyi san 2015 o kɛra Total a ko a bɛna waleya a bɛna kuraya n'u ko ma ko Challenge Startupper ɲinan san in na jamana 30 farafin jamana a b'o olu kofɔ olu de y'u sen do tako fɔlɔ la wa a nana fɔ jamana 60 la sisan minnu n'olu bɛ farafinna bondakun kan directeur Total Mali o tɔgɔ la Adje Kaku ale y'a jira k'a fɔ ale ka cakɛda Mali kɔnɔ yan a ɲɛsin bɛ sanayɛlɛn o siraw taamali de ma funɛnkɛninw ka baarako o bɛ se ka yakubaya cogo min na ko laɲini ye o ye Total Startupper maa 3 olu de bɛna jɔyɔrɔ sɔrɔ a ko la lajɛlifɛnw ni o bɛ t'i jɔ CFA wari a miliyɔn 12 maa fɔlɔ miliyɔn 8 maa filanan miliyɔn 5 maa sabanan. Centre national de documentation et d'information n'o ye sɛbɛn marayɔrɔ ani kunnafoni diyɔrɔ musolakaw tɔgɔ la CNDIF bakuruba fɔ la a ye ɲɛnajɛ bisimila araba donya in na a bɛɛ ka dɔn ka fɔ hakili joko fɔ ka ɲɛsin diinɛ u ka fɔtaw ma n'o kɛra gafe ye ka o kɛ furu lahalayaw kan nin gafe min filɛ nin ye n'a dilanna u y'a tɔgɔ de kɛ ko jigisigi jigisigi ale bɛ furu ɲɛnajɛw a bɛ olu de kofɔ a labɛnna kɛnɛya jɛmunkan maaw de fɛ kajika USAID a tɔrɔmɔɲɔbɔ kɛra o fɛ u ko nin ye bilasirali gafe de ye bilasirali gafe min n'a ɲɛsin bɛ furu ɲɔgɔnmaw ma wa i ka dɔn ka fɔ denmansa kuraw ma ka ɲɛsin maa bɛɛ lajɛlen ma yaasa fɛn min ye ka dɔn ka fɔ furu lahalayaw o bɛɛ lajɛlen de taralen b'a kɔnɔna na u bɛ se ka u yɛrɛ bɔ cogo min na o faamuyaliw cogoya la. L'américain jamana
masakɛ Donald Trump a furumuso n'o ye Melania Trump ye a bɛ taamala farafina bondakun kan mun y'a lase Ganakaw fɛ ye kunungo a ka nin taama in nin y'a siɲɛ fɔlɔ a k'a waleya farafina bondakun kan a bɛna kɛ kɛnɛ ye mun n'a bɛna jɔyɔrɔba di fɛn min ye ka dun ka fɔ lamɛrikɛn jamana ani jamana wɛrɛ cɛ baaraw ma laɲini ye o ye Melania Trump n'o ye Donald Trump furumuso in ye nin y'a furumuso sabanan de ye a mana bɔ Ghana a bɛ taa Malawi Kenya Egypte yan'a ka segin ka taa Washington a nɔ la octobre kalo tile 7 nata Ngwara dabaw Mauritanienkaw fɛ u ye u ka dusumakasaya u y'o dangenemaya ka ɲɛsin waleya ma kunungo ni o bɛɛ u ka ɲɔgɔnnajɛrɛ wasadenw tɔgɔ la o waleyabaliya a bɛ u kofɔ wa ka tila ka maa to tigɛ kɔnɔmaya la ne o bɛ Ngwara daba maa ɲɛyeleke dɔ kofɔ mun kan ka i kan bɔ u ka wasaden kalata la nin bɛ dan sigi bi laseli la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ ka lase a balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni ala man ka jɔnya jɔ an na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen arajoso kelen arajo bɛnkan 97.7 fiɲɛ suru ka bɔ Sugunikura Kuluju Nagakɔrɔla na ka kunnafoni kuraw k'olu dangenemayaw ka wasa sɔrɔli kama n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Bambara lamɛn malizoom.net a b'ale kɔngɔn www.malizoom.net n'a y'o kɔngɔ a bɛ maraka faama ka journal Bambaraw ye a bɛ ziiriw ye a ka reportage belebelebaw a bɛ olu bɛɛ lajɛlen ye maraka faama ye minnu waleya aw ka wasa sɔrɔli kama mun tora ne o ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka kanuya kurali la sanga ni waati ka ɲɛsin anw lamɛnli ma aw ni ce a k'an bɛn sini ni Alahu subahana wa taala n'a sɔnna dɛ. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.